Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kuladonna sa k'a fɔ y'a fɔ cogo min na. Kɔbayaba tɛ ka sabu kɛ anw nana an jɔ jɛnsɛnda la ka taa sɔrɔ a bɛ n'a fɔ fɛn dɔ tun bɛ kɔso ale sen de la. Donc an kun tora ko ɲɛɲini yanni o fiɲɛ ka bɔ ka ban pewu kan. Foli bɛ se lamɛnjɛkulu ma ka foli si yɛrɛ ma. I nana i y'an sɔrɔ RFM kibaru kɛnɛ kan. An bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ. An ka taa ɲɛfɛ. O kɔnɔna na Amiru, an bɛ taa ɲɛfɛ. Halisa an ka Salɔnɛ Media ale min daminɛna juillet kalo tile 31 ale kuncɛ la, a kuncɛra alamisadon uto kalo tile 7 ni bonyamaseginba ye, bonya min n'a kun denfaya tara ka da Usmane Chérif Madani Haidara ma, n'o y'an ka Haut Conseil ɲɛmaa ye. Kunnafonidilaw maa min tun b'a ko ɲɛma, u farala ɲɔgɔn kan n'o ye Isa Kaba Sidibe ka wulikajɔ kɛ ka se Usmane Chérif Madani Haidara ka du kɔnɔ Bankɔni na ka taa bonyamasegin k'a ye, ka fɛn d'a ma n'a bɛ f'o ma ko attestation de parrainage, k'a fo ka waleɲuman dɔn. A sɔnna ka jigiya min ta kunnafonidilaw ye. O kɔnɔna na le 9 août n'o kɛra samedi don ye, le 9 août n'a fɔra a b'an hakili jigin koba la jamana in kɔnɔna na. A b'an hakili jigin min na, an ka Mali jɔnjɔn n'an b'a fɔ a ma ko hymne national. Ale hymne national ale sɛbɛnna maa fɛ ka bila jamana kɔnɔ ka kɛ jamana jɔnjɔn fɔli ye. O kɛra en 1962. maa min kɛra sɛbɛnbaga ye, o de kɛra Seydou Badian Kuyate ye. O hukumu kɔnɔna na san o san ni le 9 août sera, jamanadenw hakili bɛ jigin ko in na k'a yira maaw la jamana jɔnjɔn fɔli a nana waati min na, maa min y'a sɛbɛn ani maa minnu farala kan k'a baara kɛ. Kuyate, i ka gafe kɔnɔ fɛn min b'an bolo i bɛ se k'o da an tulo kan, ni min b'an bolo sɔgɔmada in na o ye nin ye. Alpha an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a ɲini i bɛna ka fɔ Amidu fɛ ale ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ teliya la. Walasa an bɛ hali bi ka segin ka lamɛnjɛkulu fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a kɛ tugun ɲininkun fɛ ka sabu kɛ an laban an na baro sama ka segin kɔfɛ dɔɔni. O siratigɛ la sa, an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko bi ale bɛ tali kɛ uti kalo tile 11 2025 san. O siratigɛ la an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ an bolo an ka arajoba in kɔnɔ yan, n'o wulikajɔ laɲini ye yaasa cogo min na arajo in baara a bɛ se ka kɔkɔrɔ don ka fanga sɔrɔ cogo min na. O la lamɛnjɛkulu y'a kanu k'a fɔ an filɛ yɔrɔ min ko sisan a ka kan an ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ yaasa Bajɛnɛ ale ka lɛfɛ o kɔnɔ kumaw minnu bɛ se maliden fanba ka se ka ko o kɔnɔ kuma o seereya kɛbagaw ye. O la sa mɔgɔ y'a kanu k'a fɔ an ka madɔnni walima an ka kɔkɔrɔdɔn panpara ko k'o dɔ ɲini k'o sigi sen kan yaasa jamanadenw olu ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya jɔ an ye ka kɛɲɛ ni émission in kɛwalew ye. O dɔ la sa an y'a kanu k'a fɔ ko panpara in min ni o ko lafɔlen filɛ nin ye, n'o bɛ tali kɛ kokɔrɔdonna ka ɲɛsin an ka kelen kelen min n'an b'a wele k'a fɔ ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ. Ayiwa a fɔra ko a fɛrɛ tɛ, o de ye 79 08 36 34.
Ola sa biye ka fɔ ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ tɛmɛnen la seliw kɔni kɛra ka yira mɔgɔ la k'a fɔ ko an mago bɛ vraiment maaw ka se ka o panpara ta ka taa se fo darisi ka taa se fo maa 20 jate ma dɔw ka jate kɔnɔ dɔw ka miirina ni dɔw ka faamu ye o ye baara min don an b'a dɔn tigitigi baara ɲɔgɔn tɛ o siratigɛ la sa an b'a mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ka Bajɛnɛ ka lɛfɛ kokɔrɔ don dɔgɔkun tɛmɛnen an balimakɛ min na ale bɛ Faransi ni ale tɔgɔ k'a fɔ ko Adama Jurute ale ye 6,400 o bila k'a fɔ ko ale kɔni y'o kɛ dɛmɛ ye o t'ale ka carte sɔngɔ o y'o dɛmɛ yɛrɛ de ye ka fɔr'o kan fɛnɛ fɛn bɛ tali kɛ Madame Jalo Aïssata ale fɛnɛ ye carte ta ko carte 1 ta 1000 an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn o siratigɛ la sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko o ko kun kan wulikajɔ de b'an ye su ani tile yaasa an ka se ka nin ko in kɔkɔrɔ don ni sɛbɛ ye o la fɛn min bɛ tali kɛ Alpha la Alpha nana fɔ ko hymne national du Mali ko Seru Bajan Kuyate ale ka sɛbɛnni kelen don bon Alpha baara ninnu kɛra jamajɛ baaraw de commission de kun sigira nin bɛɛ la i y'o kuma de Alpha commission de sigira kama baara fɛn o fɛn kɛra loi fɛn o fɛn taara a commission de sigira ka baaraw kɛ donc Seru Bajan tun b'a commission kɔnɔ maintenant bɛɛ hakilina farala kan sinon la commission kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ Jeli Bazumɛnɛba fɛnɛ jɔyɔrɔba fa a ko in fɛnɛ kɔnɔna na kosɛbɛ donc baara ninnu tun ye jamajɛ baaraw de ye faso yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc maa kelenw ka baaraw tɛ ko maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ka se ka kɛ a ka gɛlɛn ko ka gɛlɛn ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ yan min ni fara ɲɔgɔn kan kun t'a la quoi o la o kɔfɛ sa i b'a ye ko kibaruya min ni olu b'an bolo teliya la o dɔ ye a fɔra ko an ka jamanaba in kɔnɔ yan maaw ye kasiw kɛ ka tulo kɛ ka tulokanw bɔ k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ maaw la n'o ye Sini jamanaw ye ko olu den minnu b'an ka jamana kɔnɔ sanu bɔ kojugu sira fɛ ko wulikajɔ kɛra ka damakasi kɛ fan bɛɛ fɛ ko yaasa fo bɛ se ka ko danna cogo min na ko ma se ka ɲɛnabɔ fɔ ka bɛn sira fɛ min nana wolo a kɔnɔna na o de ye an bɛ wagati laban min na sisan lakanabaliya o kɔni juru nana ta yen o siratigɛ la Chinois ninnu olu ka mansinbaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ o gɛlɛya nɔ kan u ka jamana an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min na o y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ k'u janto ko minnu yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu bila sa k'u senfa ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔna na n'o ye ka taa u yɛrɛ vraiment k'u yɛrɛ ninkun ta sa ka taa kuma an bɛ don min ko bi an ka ba jamanaba kɔnɔ min ɲɛsinnen don Chinois ka o sanubɔko in ma o de ye ko lakanabaliya ma ko u bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ sɔrɔ ka taa u fa jamana la nin dɔgɔkun in kɔnɔ studio tamani nana bɔ n'a ye k'a fɔ k'an filɛ yɔrɔ min ko bi Bamaliba kɔnɔ ko gɛlɛyaba de bɛ yen min bɛ tali kɛ kɛlɛ yɛrɛ waɲɛ kura la o ye kɛlɛ jumɛn ye o ye ta donni min filɛ an ka jamana na n'a dɔ la a ta ma dɔn an yɛrɛ kɔ kuma caman n'an m'an da s'a ma a yira k'a fɔ so tamani fɛ ko an bɛ don min ko bi bamaciwalew kɔni kɛlen ka fɛɛrɛ min ta sisan o de ye u b'u ɲɛsin an ka jamana sɔrɔdabaw ma o sɔrɔdaba minnu b'u sɔrɔ fɔ sa o dɔ bɛ tali kɛ an ka dɛgɛnyaliw ni o ye an ka yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maaw bɛ bayɛlɛmali de kɛ yen k'a nana ye k'a fɔ k'an bɛ don min i ko bi k'a daminɛ Kayi mara kɔnɔ ka taa Segu mara kɔnɔ ka taa se fo i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ caman na Bewani ninnu ko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ ye ko cakɛdabaw don kɛrɛnkɛrɛnna wagati laban in na an nana ye k'a fɔ a ma kalo bɔ o kalo kelen kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ dɛgɛnyali minnu tun ɲɛsinnen don fɛn bɛ tali kɛ timikala k'o bayɛlɛma k'o n'o kɛ fɛn ye an bɛ min wele faransikan na k'a fɔ ko sukaro o usine 2 olu kɔni dajira Fubalaki fo ka taa se bangi sɔrɔdaw ma studio tamani n'a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ ka kɛ ni mɔgɔ ninnu fɛ ko laɲini foyi t'a la o de ye ko an bɛ don min ko bi u bɛ se cogo jumɛn na ka dankari an ka jamana a nafoloko sɔrɔ jamana kɔnɔ sɔrɔ ɲinini o kɛwalew la
o bɛ se ka wolo fɛn min na k'an bɛ don min na i ko bi siman o kɔni o t'i ɲini ka ye bilen wa k'an mɔgɔ bɛna ye k'a fɔ baarabaliya o de kɔni bɛ ka jidi sa o sira fɛ ko fɛn bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ n'an ka jamana in ta k'a lajɛ maa bɛ se ka jɔrɔ fɛn min na o de ye k'a fɔ ni nin ko in taara ɲɛ a bɛna se ka wele fɛn na fɛn min ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛna se ka tiɲɛniba don jamana kunna nafoloko ta sira fɛ. O la an bɛ taa kiri bɔnnankun kan o sekun o nɔgɔkun kɔnɔna sa an b'a ye k'a fɔ Mali web ale nana kuma a kumana min kan o bɛ tali kɛ Clément n'o ye professeur Clément Danbele o ka ko ɲɛw ye professeur Clément Danbele n'a bɛ ye k'a fɔ ale yelen don maa ye maa min ni a ka wulikajɔ fanga ka bon jamana kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn ma ko yuruguyurugu o waleyaw kɛlɛli a yera ko an bɛ don min na ko bi ale ka wuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ sira fɛ sa ale fana nana yɛrɛ sɔrɔ bolo la o siratigɛ la an b'a ye k'a fɔ novembre kalo la 2023 san Clément Danbele a yira ko bolodara kan sira min kan o de ye ko kuma dɔ yera bɔlɔlɔ sira fɛ kuma min nɔ kan na a yira k'a fɔ k'a bɛ ka kuma caman fɔ kɔnɔ o la sa bolo dalen a kan a nana ye ko kiri ka sira fɛ a bɛ laɲini ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ o tɛ tulo ka sɛgɛsɛgɛli ye o ye mansinmafɛnw ka sɛgɛsɛgɛli ye yaasa k'a dɔn tigitigiya la maa kofɔlen min n'o kumakan ni kumakan bɛ ka danbe ka t'o tigilamɔgɔ ma o tigilamɔgɔ kumakan don wa sɛgɛsɛgɛli ka tila ka kɛ a tigilamɔgɔ est-ce que kumakan min ni o bɛ ka fɔ tan a fɛ kuma in a dɔ de ka fɛn namaralen don ka bila wa walima tigitigiya la kuma de don min n'a a jɛlen don a yira k'a fɔ ko maa min n'o tun ye kiri tigilamɔgɔ ye min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ma o nana a bɛ fɔ sira ta k'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi fɛn bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli kelen na mansinw fɛ n'o ye expertise ye ko fɛn min ye Clément Danbele k'a yirala k'a fɔ ale kumakan kɔni tɛ jango k'a fɔ k'a bɛ ka kuma minnu fɔ ko o kuma ye a ta ye o nɔ kan ale tun ye lamɛnniya di ko k'a fɔ ko Clément Danbele kabi avril kalo la 2024 ko Clément Danbele k'a yɛrɛ sɔrɔ ka taa a ka denbaya kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ o siratigɛ la o duguma kiri n'o bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité n'o ale de ye kiribon bi min bɛ ka nɔminɛli kɛ ka caya bɔlɔlɔ siraw fɛ n'a bɛ ye k'a fɔ k'a nɔminɛba o bɛ tali kɛ docteur ou bien professeur docteur de don docteur ou bien an k'a fɔ docteur wa ou bien professeur docteur de don an k'a fɔ docteur wa mais an k'a fɔ procureur docteur mais procureur de don dɛ mais procureur an k'a kɛ procureur a bɛ procureur la yan a bɛ procureur la ma fili a b'o baara la d'accord maintenant ale n'a yelen don k'a fɔ ko nɔminɛli kɔni bɛ ka caya ale ka sira de fɛ kosɛbɛ o siratigɛ la a nana ye ko bilali min n'o ɲɛna ɲini kiri tigɛlama min n'o bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛbaga la ko a yira k'a fɔ ale fɛnɛ ma sɔn o k'o ka waleya o don ba la o nɔ kan professeur Clément Danbele ale kɔni tora o sigi la ye a tora o sigi la fo kana se nin waati laban ninnu ma n'a yira k'a fɔ ko o kiri o kuma o nana yɛlɛ sanfɛ n'o ye ka taa camancɛ kiri la a taalen camancɛ kiri la ni laɲini tun ye k'a fɔ o dɔ la olu ka se ka jaratigɛli kɛ k'a ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ yaasa fɛn bɛ tali kɛ professeur Clément Danbele ale k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin kaso kɔnɔ a yira k'a fɔ ko yamaruya min yɛrɛ n'o kun dira fɛn bɛ tali kɛ kiri tigilamɔgɔ la pôle national de lutte contre la cybercriminalité n'o tun y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a fɔra ko Clément Danbele kumakan tɛ o nana yira a ka lasew kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko ale yɛrɛ fɛnɛ ma fɛn bɛ tali kɛ camancɛ kiri la olu nana yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ ma jɛ ni a bɛ tali fɔ juge min y'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra wa ko sɛgɛsɛgɛli a yira k'a fɔ Clément tɛ ko donc nɔ kan se foyi t'ale fo ka Clément bila olu fɛnɛ nana fɔ ko olu ma jɛ ni o juge ka kuma ye Amidou Alpha i ye kuma in faamu N ye kuma in faamu i y'a faamu cogo di juge min ko ka Clément bila ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ale ma nɔminɛ yɔrɔ ye Clément na n y'a faamu n'o hakilina ye ma fɛn kɔni faamu baro Clément bɛ bolola halisa o de bɛ maaw kaw kamana mais e m'a faamu parce que e ma ɲɛfɔli k'an ye bon ɲɛfɔli yɔrɔ tɛ ne bolo nin ko in na ne kɔni b'a ye juge y'o fɔ bɛɛ bɔr'o kalama jamanaden fanba juge jumɛn fɔ i yɛrɛ y'a kɔnɔna na je pense que a dira expert min ma n'o ye juge expert min ye est ce que Jara de tɛ Jara ye juge d'instruction a dira expert ma o bɛ yen o ni Jara tɛ kelen o ka baara b'a dama o tɛ kiri bolo kɔnɔ maintenant n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn komi ne y'a fɔ teliya la n bɛ fɛ i ka yɔrɔ min faamu dɔrɔn o de ye sɛgɛsɛgɛli kelen kɔfɛ kiri tigilamɔgɔ min ka ɲɛɲinini kun ye min ka baara ye k'a sɛgɛsɛgɛ n'a fɔ ma ko juge d'instruction
ale ka sɛgɛsɛgɛli nana yira k'a fɔ a baara kan ka di maa wɛrɛ de ma min kan ka se ka jɔ ni kow ye o baarakɛyɔrɔ kelen de bɛ Mali kɔnɔ yan ni kumakan bilala yaasa a ka dɔn karisa kumakan don karisa kumakan tɛ n'o ye parce que kumakan bɛ se ka mɛn tulo fɛ mais tulo ka mɛnni a dɔ la a yelen don ko fɛn bɛ fɔ ko intelligence artificielle olu bɛ se ka mɔgɔw dilan i ɲɛ b'a tigi la ka wasa yɛrɛ i ɲɛ ka ye la n'a bɛ kuma min fɔ tulo ka mɛnni na i tɛ se k'a dɔn cogo si la k'a fɔ ko nin tɛ ko dilannen donc o siratigɛ la a yera ko baara sariya ye min fɔ ko de a bɛ di mɔgɔw de ma minnu bɛna kumakan ninnu ta k'a don minɛnw kɔnɔ minɛn minnu bɛ se k'a sɛbɛntiya n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ y'i ka ja don walima n'a sɔrɔ a kumakan don a yera ko o sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔ de nana fɔ sisan ko tiɲɛ yɛrɛ la ale m'a ye k'a fɔ ko Clément ale ye ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko Clément nɔ tɛ ka kumakan tɛ kumakan ye donc o siratigɛ la ko fɛn bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité o procureur n'o nominɛba ko o kuma jɛ ni ale ka laɲini ye n'o ye k'a fɔ ko a Clément bila parce que a nɔ tɛ sisan o sɛbɛn de nana yɛlɛn ka taa camancɛ kiiri la olu kiiri tigilamɔgɔw de fana nana yira dɔrɔn k'a fɔ ko yamaruya min dira ko k'a fɔ ko a Clément bila ko parce que k'a nɔ tɛ k'olu fana ma jɛ n'o ye ne ko o yɔrɔ la n ko ye mun de faamu faamu ye min ye yɔrɔ la k'o f'i ye o de ye anw bɛɛ ye jɔn de ye n'o ye Ala ka jɔn ye o kɔ anw bɛɛ bɛ sariya dɔ de kɔrɔ o to ye sisan mɔgɔ dɔ de minɛlen don ka bila ye bɛrɛ la denbatigi de don dutigi de don yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnabɔla don kabilatigi don sisan kumakan min ni a fɔra ko o y'ale kumakan ye ni minɛnw nana yira k'a fɔ k'a kumakan tɛ parce que a fɔra ko ɲɛ ka yɛlɛ ni tulo ka mɛnni la o dɔnni se tɛ maa si ye a se tɛ procureur ye a se tɛ juge ye a se tɛ maa si ye fo mansinw de ka baara kɛ mansinw ka baara kɛlen mansin wɛrɛ ma baara kɛ k'o nana yira k'a fɔ ko o tɛ sisan ka sɔn a ma kana sɔn a ma o sariya bɛ bɔ min o de ye hakili jagabɔ ye wala Alpha n'a fɔra ko ka hakili jagabɔ n'a fɔra ko ka kuma mɛn n'a fɔra ko ka Amidu n'a fɔra ko ka kuma mɛn a mɛnnen kɔfɛ k'a fɔ ko i y'a faamuya i m'a faamuya o dɛnnen don nin de la ni sera ka walanda sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ donc Clément bɛ to nin kɔnɔ sa n jɛnna n'a ye n ma jɛn n'a ye ka taa sɔrɔ i jɛnna n'a ye n ma jɛn n'a ye o dɛnnen tɛ maa si kun kelen na o dɛnnen don sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ de la sira wɛrɛ fɛ n'o ye lonko sira wɛrɛ ye n'o bɛ kɛ ni kɛminan dɔ ye n'o ye appareil ye n'o ye mansinw dɔ ye o sɛgɛsɛgɛli fana dun kɛra o dun fana kɛra a fɔra ko jɛmakɛnɛw fana ye maintenant sisan i m'a ye Clément bɛ to min kɔnɔ n sɔnna n ma sɔn n sɔnna n ma sɔn i bɛ to kaso la parce que n sɔnna n ma sɔn de bɛ yen n sɔnna n ma sɔn Amidu Ala ka mɔgɔ kisi nin yɔrɔ la mun de kan ka fɔ o la jamana kiiriko la sisan e yɛrɛ bolo n sɔnna n ma sɔn o siratigɛ la an bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko le soft ale nana laseli kɛ k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ kunun na n'o bɛ bɛn août kalo tile 10 ma ko fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ maa min n'a wulila k'a fɔ ko Musa Mara n'a yira ko bolo dara ale kan a bɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ka sababu kɛ k'a kun ye laseli kɛ min tali kɛ a taara bɔ a balimaw ye fɛn bɛ tali kɛ Kulukoro Kiɲɛrɔba ka taa se walima Jola ani Kulukoro o dɔ bɛ tali kɛ Aramabɛn Jaradi Bɛn le cerveau o ni fɛn bɛ tali kɛ a Hasibaci la a yira ko a dɔ la yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ ko a kun ma se Rose yɛrɛ fɛ yen koyi mais a kɔni ye foli ci bila k'a yira k'a fɔ ko donna nataw la a kan ka se Rose fɛ yen o kuma min n'o kɛra kabi tali kɛ kabi juillet kalo tile 4 ne ma fili o ko de nana kolonkolon ka se fo weleli ma fɔlɔ fɛn bɛ tali kɛ commune 4 Kiribon na n'a yira k'a fɔ ko procureur Ture a dɔ la ale ma ko bila da kelen dara ale y'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ale ka parce que se min dira procureur kɔni ma o ye se 3 de nomineli kɔnɔna na u bɛ se k'i lamɛn n'i lamɛnna fɛn bɛ tali kɛ k'a fɔ ko k'i bila bɛrɛ la o se b'u ye fɛn bɛ tali kɛ k'a fɔ ko ka nin ko in bila yɛrɛ tɛ n'o ye classé sans suite o fana se b'u ye walima u bɛ se ka kiiri u bɛ se ka bila ka taa kiiri la
ok u bɛ se k'a bila ka taa kiiri la a dɔ la yan'a bɛ taa kiiri la a bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ bolo maa min bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan e ni kiiri yɛrɛ don cɛ n'o wele k'a fɔ ko juge d'instruction a yera ko nin sira fɛ an b'a mɛn ko Ture y'a bila affaire a classé sans suite an b'a mɛn ko a dira juge d'instruction ma an b'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ ko bɔra la min n'an bɛ se k'o lakali bi a kɔni yɛrɛ k'a fɔ u nana cogo min na u seginna ka taa ale tun ma tila ka ba la sa wa a tilala ka ba la sa wa an m'o kɔni kibaruya sɔrɔ nka o su ma k'o dugumajɛ a yera ko kɔni bɔra ale ka sira fɛ ka na n'a ye sira wɛrɛ fɛ walima an nana ye k'a fɔ kiiri kɔni nana bolo wɛrɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité a nana bolo min kɔnɔ sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko de nana laban fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ maa min bɛ wele k'a fɔ ko Musa Mara a yera k'a fɔ k'a bilalen kunun ko fɛn bɛ tali kɛ lansara tile waati ko u nana a nɔfɛ ka bɔ n'a ye Bamakɔ yan ka u sɛnsɛn ka taa n'a ye fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ Kulukoro kaso min n'a bɛ ye k'a fɔ ko Horace Bac ale kɔni dalen bɛ yen a bɛ wagatinin bɔ donc a bɛ na kɛ sisan ale tun taara bɔ Horace Bac ye a laban kɛra min ye sa ale tun taara bɔ Horace Bac ye kubela a laban kɛra min ye kuma jamana in ko a ma nɔgɔn o la fɛn bɛ tali kɛ Alpha y'a da don kuma la kuma min ni o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ na ale tun y'o kɛ hakili jagabɔ kuma ye Alpha est-ce que nin ye hakili jagabɔ kuma ye peut-être an t'a kɛ n'an taara ji min ye n'an seginna ka na an k'an da filala don la parce que k'a fɔ ko jamana kɔnɔ en tout cas a kumaw kɔni jɛnsɛnna kunnafoni cari siraw fɛ kunnafoni cari so ka dɔgɔ min ma kuma kan mais Alpha ninnu b'a fɔ k'olu y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ a y'a mɛn yɔrɔ caman min tɛ bɔlɔlɔ siraw ye journal indépendant ka taa se fo kunnafoni cari so caman olu kumana a ko kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 33 dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 37 ni o bɛ tali kɛ finitigilakaw la wa finitigilaka minnu don i b'a ye k'a fɔ ko minnu kamanko ma falen don kosɛbɛ parce que officier et sous-officier maa minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ a la a yera ko maa kologirinw don n'an taara ji min kana an na an da don olu ko la mais yan'an bɛ taa ji min sa an bɛ mɔgɔw tulo la sɔmi k'a fɔ ko an ye kangari caman da Maliko la ka bilasirali caman kɛ Maliko la k'a fɔ Malikaw ɲɛna ko an ɲɛ bɛ min na a tɛ a bila an ka se k'a faamu ko min bɛ sen na ko nin ye hɛrɛ ko ye ka sababu kɛ jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ a dɔ la bɛɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ balimamuw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ dugutigiw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ politikimɔgɔw olu kun karila ɲɔgɔn na jagokɛlaw olu bɛ fɛ ka ɲɔgɔn gulon k'o ɲɔgɔn fara k'u bila mɔnikɛlaw mɔni tɛ ka se ka kɛ nka n'a ta m'u tɛ ka ɲɔgɔn to yen sɛnɛkɛlaw olu fana bɛ ɲɔgɔn na dɔw ka dugukolo o bɛ ka gosi u la sanubɔlaw bɛ ka taa dɔw ta gosi iziniw bɛ ka jeni wagati min na cɛnnikɛlaw b'u ka u kɔngɔn fa maramafɛnw na jamana wɛrɛw kɔnɔ walima kuma dɔ la u bɛ k'u kɔngɔn fa maramafɛn na maramafɛn min n'a dɔ la n'a bɛ ye k'a fɔ ko marafɛn cɛjugu don parce que an ka jamana kantigi n'o ye Asimi Goyita ye ale n'a yira a ka kuma la a ka tagali senfɛ ɲama fili Irisi jamana kan ko maa minnu filɛ nin ye n'o ye cɛnnikɛlaw ye ko drone b'u bolo n'o ye pankuru min ni u b'a bila ka taa kɛlɛ kɔnɔ a laɲini tɛ a ka segin parce que a fɔ ma ko drone kamikaze olu bɛ ka sɔrɔ cɛnnikɛlaw fɛ waati min na o ni waati min na n'an nana an da don a la k'a fɔ ko Irisi jamana ale yɛrɛ bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko diɲɛma n'o ye diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba ni a tun b'an ka jamana kɔnɔ bolo min kan n'o wele k'a fɔ ko MINUSMA n'o tɛ n'a bɛ wele k'a fɔ ko ONU n'o ye k'a fɔ Nations Unies ye olu bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ don Mali ma c'est comme si Mali kɔrɔlen a bɛ Mali de ka di Mali ka di n'o an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali ka di ne subhanallah mais min fiyɛ la c'est pourquoi maaw bɛ ka cɛ ka firi kaso la cogo min na maaw bɛ ka cɛ ka firi ten parce que dɔwɛrɛ tɛ o kɛnɛmana ka kalan kɛnɛmana ka kalan donc a ka kalan cogo min na maaw bɛ ka cɛ ka firi kaso la ten ka taa sumaya o kaso fɛnɛ kɔnɔ a ka kalan ye donc kɛnɛmana ka kalan sokɔnɔna ka kalan ne k'o la Mali kiiri tigɛlamɔgɔw aw de bɛ se ka jɔ jamana kɔrɔ bi dɛ
a ye n'o fɔ kiritigilamɔgɔ ye o ye n y'a fɔ mɛlɛw ɲɛna n ko an k'an jija nin waati in kiri kana kɛ joli ye dɛ ni transition plat kɛra kiri ye k'a fɔ ko kiri de man ɲi n'a kɛra o ye n y'a fɔ malidenw ɲɛna n ko an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye fu ye o la mɛ mun kɛra maliko la o de ye fɛn o fɛn n'i bɛ se k'a fɔ ko an ka bɔ b'a la a bɛ n'a fɔ a fɔli ye gansan fu de ye ten ka sababu kɛ kuma yɛrɛ sɛbɛma min bɛ se ka jamana nafa a mɛn ni tolo o tolotigi man ca n y'o f'i ye dɛ tulo kɛnɛ yan e k'a lajɛ n'an nana an bɛna an da don o la a fɔra ko an ka sɛbɛnko ko carte nina carte biométrique a bɛɛ kun nakun tɛ ko yaasa an bɛ se ka lafiya sɛbɛnko la lafiya jumɛn sɔrɔla maa minnu bɛ yen ko fili kɛra u faw tɔgɔ la u baw tɔgɔ la walima u yɛrɛ tɔgɔ la walima jamu na walima a dɔ la siw la an bɛ don min ko bi a kuma bɛ ka fɔ ka taa ni ka segin maa hakɛ min b'a gɛlɛya kɔnɔ bi est-ce que jamana yɛrɛ y'a ɲini k'o recenser k'o dɔn i bɛna ye k'a fɔ o jamakulu sigilen don ɲɛ foyi t'u bolo u b'o gɛlɛya min kɔnɔ k'u ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ a ɲɛ t'u bolo a ɲɛ tɛ yen o maa hakɛ min b'o tuɲɔ kɔnɔ a gɛlɛyama yɔrɔ ye min ye maaw bɛ du kelen kɔnɔ u bɛ fa la u bɛ ba la mɛ u tɛ jamu kelen na u bɛ fa la u bɛ ba la jamu min b'u ka wolosɛbɛn sanfɛ o n'o jamu min b'u ka o tɛ kelen ye u bɛ c'est-à-dire u wolola ni si min ye min b'u ka wolosɛbɛn sanfɛ o tɛ kelen ye sisan olu bɛ minɛn minnu kɔnɔ k'o ye changement d'identité de tilekan diri fɛ tubabuw fɛ yen nɔ o tɛ kojugu ye bawo i kelen de b'i ba bolo n'i ba jamu ye ko Kone n'i yɛrɛ jamu nana kɛ kɔnɔna fɛnɛ na Kuyate minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɔ kan o caman ka baara jɔlen don bi a kama i ye k'i jɔ ka nin yɔrɔ ban o tubabuw fɛ yen a bɛ se ka passer parce que i b'a sɔrɔ i kelen de b'i ba bolo i kelen de b'i fa bolo i m'a faamu mɛ kabako bɛna kɛ mun ye hali o siratigɛ la ni tiɲɛ ko k'a bɛna kɛ i bɛna fa tiɲɛ sɔrɔ cogo di e yɛrɛ t'i fa jamu ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan maaw caman de bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ dɔw nana yan k'a fɔ k'u bɛ nin gɛlɛya ɲini k'a b'u kan c'est à dire k'u nana nin gɛlɛya in kan k'u b'a ɲini k'a bɔ yen a fɔr'u ɲɛna ko bɔ yanni i ka séjour wagati ka ban sɔnni i ka séjour wagati banna k'i tɛ se ka bɔ bilen u bɛ jamana kɔ kan ɲɛ t'a la bon i b'a fɔ ko maninfin ko tɛ quoi c'est à dire i b'a fɔ ko de don min bɛ ka boli an kan latigɛ wɛrɛ fɛ an yɛrɛ se tɛ latigɛ min kɔnɔ quoi cɛ Alifa an bɛ taa ji min kana